Chuka Shirifla Flebaw ami aw fo ka walimando ama ɲini Allah Taala fɛ ala k'a ka hɛrɛ suru ani aw bɛɛ lajɛlen Shirifla minnu b'an filɛ jamana in kɔnɔ a fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani ka jiraw la kɛnɛ sigilen filɛ aw ye kɛnɛ min ko fɔlɔ aw ye san caman waati caman nka ala y'a latigɛ bi samedi doya in na n'an ko le 4 février mana min kɛ o ka ɲi diɲɛ ko n'i b'a daminɛ fɔ alhamdulillah ni y'anw ka kɛnɛ cɔngɔnnen aw ɲɛkɔrɔ kɛnɛ min an y'a fɔ aw ye ko tunga ka ŋana kɛnɛ nin ye kɛnɛ min bɛna sigi kalo saba o kalo saba n'an ye tunga kɛ an b'a ŋana kɛnɛ sigi gaɲɛbaw la maa minnu gaɲɛna ka se ka tonbolo d'u ma min b'u ɲɛnajɛ min b'u nisɔndiya kosɛbɛ nin y'o kɛnɛ sigilen aw ye an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ami jaabi ami u fana fo k'u waliɲumandɔn an ti baara in daminɛ fiyewu fo k'an ka cɛkɔrɔba ɲuman fɔ ale min kɛra nin ko in bɛɛ sababu ɲuman ye Asayidi Sherif Osmani Madani Haidara cɛkɔrɔba ɲuman min n'a ka laɲini sabatila a bolo diɲɛ ani lahara Allah Taala a ye tɛgɛrɛba fɔ cɛkɔrɔba ɲuman in kun sa an bɛ layidu kelen di aw ma ni Allahu Taala sɔnna a ma siɲɛ filanan bɛna kɛ nin kɛnɛ kan bilahi Haidara bɛ n'i jɔ nin kɛnɛ kan a y'o layidu di an ma k'an ka nin kelen in kɛ ko filanan min bɛna kɛ nin kɔfɛ k'ale bɛna foli di jama ma maaw kuma da la o nka n t'a ye sa musow jigi ani haju wasa fulakɛ cɛman n'a musoman u sigilen filɛ nin an b'u fo k'u waliɲumandɔn an ka sponsor officiel a ye tɛgɛrɛba f'u kun Jalo i sɛbɛkɔrɔ pari bɛɛ bi sa dɛ maaw tɛ fili ma n'Ala sɔnna a ma an bɛ Jalo fo n'u b'a wele ko fulakɛ musow jigi u ka minɛn tagabanaw u fɛnsɛnlen filɛ an ɲɛkɔrɔ n'u de y'an dɛmɛ depuis waati min na an ye dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ maa minnu kɔnna ka an rebond n'u bɛ a la fulakɛ musow jigi nin butigi ba in dayɛlɛlen filɛ nin Bamakɔ suguba da misiriba kɔrɔ yan fan na u ka butigi bi sababɔ u bi vaccine ni ko Inox wa a ka minɛn tɔgɔ ye di de Inox a kana jigin na dɛ n t'a to a dɔn Inox ninnu ni a n'a ɲɔgɔnna caman an yɛrɛ ɲɛ b'u la nin fuga dagabanaw nin bɛna di mɔgɔw ma fu falaki a yɛrɛ ɲɛ bɛ nin minɛn ninnu na nin bɛɛ bɛ di mɔgɔw ma fu falaki bi ni Ala sɔnna a ma tunga ka ŋana kɛnɛ nin y'a cɔngɔnnen nka an kɛ mɛ ka wele bila maa bi maa min bɛna ɲɛnajɛ nin kɛnɛ in kan o ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ ye a bɛ kɛnɛ kan Amadi Bari a ye tɛgɛrɛba fɔ a kun Moyenne siraji ɲɛɲɛ sirifedenw kɛlɛle wale min ye o ye ne siraji ɲɛɲɛ ko ɲuman o y'o kɛlɛ Mamadu tɛmɛna o ma kira to aliminya ninde yasani dine ka taa ɲɛ o ma ale to jɔnni ye ale faga sidila jogo dɔ de ye ale faga kufakaw ka misiri kɔnɔ masidina Hasanu to jugu masidina Husini to ka sɔrɔ kira ye nunu jira una ala kɛ mɔgɔ fɛ ma min kɛra nunu fɛ ala ba mɔgɔ la min bana nunu na o bɛɛ kɔ o ma maloya ala ma kuma samɛn ka Muhamadu ma u ma miiri ko kiyama don bɛ se ka joli bo sirifidenw na ko ɲɛmaya ɲini yazidu na bɔnna o yo jasini tɛ diyaw la bi kɛlɛ ja o tɛ sera sirifidenu kɛlɛba o jasini mandaw la bi kɛlɛ ja o tɛ sera n'u yi kɛlɛ basi ta ni madani de o to ala ma i ka sabali bi kɛlɛ ja o tɛ sera karisa ye jɔyɔrɔ yera kaso kɔnɔ ma ye jɔyɔrɔ yera kaso kɔnɔ ma ye jɔyɔrɔ yera mali kɔnɔ ma ye jɔyɔrɔ yera afina ni farajɛ ye jɔyɔrɔ yera diɲɛ kɔnɔ ma ye jɔyɔrɔ yera ede nana ka wale
sinse kuma ni fiyati tani wale nyuman dete e haidara ubi keleja utisira dono temena malilaya sirife ke kumali enjama bema kono mbe fe jamana ikata ganyede wotitani wale damadote donimba ka alaga tinye defo baridine magobeke wale nyumandela baridine magobeke wale nyumandela ukana boli fama unove ukana nata setigilula barisa ujombe kira joyoro dela niyo fale jinye nata kama ikadala kapo aliki yamma keneka inanimisa la dere jamana kamara ni chinye walede hakili kato fanta uka kedela makele kamogo keme ni nyorodo o jamana do tanye mande serifu ye ni kuma mifo o dekera bani kele kunye serifu wi kuto alama de kasabale ni alani kira sona utisila ubi keleja utisila nebe bani mima adun fini kera alla nyesiranye alla ya boloke funi sireya nebe bani mima adala dumini na flelinye alla yoke alla nyesiranye na banfula kera maloya ala ye sambara mindo banisena ukera sabale ala ye nindi adama deni mima igadala kapo saniki yamaje juguna dese ila bikeleja utisi ala gaine bafunena faliki yama bikeleja utisira tuni Fatima ta chema sebetama Aisha ta jani Alima chema sebetama ubi kele uteseila tombe bani kele ni makele lo mai me akana jigula uta dodi niti mogodo iba kele ngani haidara do dongodo wallahi betuga ko ma chama ma ko biulu ya kele ba koro ye kunu ngabi ya shido ubega ka kele ba kele niti ma do iba kele utashi do ne nuya mutiba abi telefoni tagabanaw ani ordinateur ni PC Orange ni PC Malteliu abu lefere amafo ay wardi amma ka bo haklimani baraina amafo kosbe ala ka nasara ala ka suguja mutiba afle ni Maltel dala amafo ka walmando afana nga sponsor officiel badoy balma amit meni baranye ne groupe ne badon nale micro domna dima oh trois fana be mo ngombulo ma saba trois be mo ngombulo o kati bi mo ngom fana bulo kana ne bayi joya mo nani kati be mo ngombulo kati na ko kat kana ni out na nimsan na fiyo etigi niye fendoe afambe da yo temenen ko ni fendoe fana ni fendo ni tala soro bi fla soro ni fola ko bi nan soro fejme ni tala soro bi fla soro ni fola ko bi nani soro ngal korodo fejmendu o question be ko na ko jabi labe ni fendo ni mana fa bi jabi laki kala nga data fe micro di tema teli ala ka jabi ni fendo ni mana fe abi jabi laki ka era la nga data fe fejme de ibe kuma micro la micro geri dala ho 3 adi 3 ma ijo amakla folo 3
amina aya organiser ay tan fait ha 3 il be mina ni yesan ni fin doye nako tomati to ko bamanangana tomati atuko bamanangana ah eto do kati kat nyodo kati labe mina mingal do tengu na minga nogo ni fendo ni tala soro ibi fla soro ni fola ko ibi nani soro fej be ah dime eche ko haketo aka sigi yananga sawma tuguni amna sawma tuguni ko she aywa bisibla amese abena anyi wele ka de wele ka trois wele amogo be 5 ni 6 la keneka mo fla doro 5 ni 6 keneka 5 ani 6 keneka ni groupe ne pas nous ko nous na ta kasoro ma chaîne soro o mone bi ma fa sa de ha ni mine ho 5 micro be 5 ni bulwa 5 illa be mingal dobe ma tenguina sisa ka jabi ne fendo afambe da fej be ne ko ne o ga tori mana ri femi fambe da ale ko tori mana femi fambe da ale ko tori mana ne fendo afambe da fej be tori mana mina nyingal flana tengi kuna Allah be ne fendo ni tala soro ibe fla soro ni fola ko be nani soro fej be nyo fana ga juma sele aya soro ay tegere ba fa ku bigoro di femdo ako ni tala soro ibe fla soro ni fola ko bi nani soro masele e ki sigi sengi nala sona ma nakla ki wele kene kaya ay tegere fa ku ne ba sumgo bedi or bastila cheni garanti tagele wananta ko dima fu fala ko nisonja bi blami ha danta ni sonjala ha ngo danto ni sonjala kakla ka tasa dima tasa min ni duni ka kono ka di ko ke ma ti boble o fana nisonja me o ga die fo ka teme ko kada yo fuka ala ka to ko soro no te fugambia no lima ni jikala ola ko da ma ka ko na ko lo la ka ba bana o ya kele ita fuka ta nyeke minye sisi ilabe ikonna meri halbi ningal dobe min o tangwila tilia ere la nie fendoy go to ko bona kana tomati to ko bona kana tomati atoko ibana kana mikro geridala tomati to ko ibana kana gari kabala kanda mome ningali flana mena tengui kuna ni bagando de dafla bala bagan me dafla bala ni bagando dafla bala bagan me ala ka shawara jira na yake sigi yani mo ka sima group ne iki tijani sheni kana taki dane ne ka chokor wany may nula jado bashi fo itela ti barada mi mete wulaire hal nasro tasmate fu fala ki soro to ni sonja bi blami ha ka sheni garanti wananta soro ko di kana ha ni o soro ka to di comme so ma so ne pas ma so yo ni sonja bi blami obi jaye torba ne fendo da fambe da fetbe fambe da emodo ne fendo ibi kuma fa bi jabi laki kaira la kastro data fe imo fona do otme ti fe ne baka paria na do fa paria mo bon
Amaba minima makla ila folo ni ye fɛn dɔ ye ne ko siso tɔgɔ ye di bamanankan na siso tɔgɔ bamanankan siso tɔgɔ bamanankan e y'a mɛn o n ka cɛkɔrɔba muru siso tɔgɔ bamanankan na muru cɛkɔrɔba e k'i sigi yanni mɔgɔ ka s'i ma dɔɔni o tiɲɛ don dɛ yanni bari k'a daminɛ an ka dɔ jɔ a kan la na sɛni sɔrɔ ka t'o di ma sɔgɔnɛ kɔnɛ ma an t'a fɔ ma sɔgɔnɛ kɔnɛ bari micro minɛ n ka dɔ tegu i kunna i yela an ka kɛnɛ kan nisɔndiya y'a minɛ kojugu folikan jumɛn de b'i bolo ani dakuruɲɛ 2 yanni ka tɛmɛ n'i ka mɔrɔsɔ 2nan ye bon ka foli lase kɛnɛ in asistebaga bɛɛ lajɛlen ma a cɛ n'a muso denmisɛnnin n'a maakɔrɔba an'an ka sponsoro vraiment ala k'u sara ni émission ye mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɔrɔtan a bɛ i n'a fɔ i ye sirifuw de kɔrɔtan siga t'a la parce que ɲininkali minnu bɛ kɛ kodɔn ɲininkaliw de don ani hakilitigiw ka ɲininkaliw don mɔgɔw ɲinɛna fɛn min kɔ k'u hakili lajigin o la o de ka di an ka sirifukɛ yɛrɛ donc ne mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɔrɔtan i ye sirifuw de kɔrɔtan ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ami salli ala rasul i ka nin kuma in diyala n ye dɛ tiɲɛ don nin kɛnɛ in a daminɛna ni hayidara de ka d'a kan ale de ka hakilina don bari komi i b'a kalama cogo min na kosɛbɛ nka n b'i bila ye k'i ka mɔrɔso 2nan da n ka sɔrɔ ka question dɔ tɛg'i kunna tɛmɛ n'i ka baara ye nyande haywala sowana annabe nyandegi ke wala sowana annabe nyande sababu wala sowana annabe nyande yafa wala sowana annabe nyande lamlo jabata sowana annabejo sabi omo fu ko golle bonde ana wimbidum sabi omo fu ko golle bonde ana yesum mo gollali bonde o woni annabe suran en alqiyoma aburuna da surae baba fatima ta surae baba zainabu suran en haymo aba suran en baba ruqiya tu suran en baba abdullah suran en Baba Kasim Surae Baba Burahim Surae Mama Asanu Surae Mama Aluseini Surae Minde Darngal Nyende Nangana Deba Koe Bibe Adama Gehentu wala ngarten gawala ayo enyi annabe momo ne ba somɔgɔ bɛ di kɔri basi foyi t'i la i bɛ kuma micro la kosɛbɛ basi kɔni t'i la chaîne garantie 1 ta k'a d'i ma ŋana kɛnɛ kan nisɔndiya b'i bila min o b'i bila yɔrɔ caman na diɲɛ kɔnɔ folifɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn de nana diɲɛ kɔnɔ folifɛnw na e bɛ jumɛn dɔn e bɛ jumɛn dɔn ɲama ye ka micro di numéro 20 ma ne ba i ka kɛnɛ kɔri basi t'i la chaîne garantie ko 1 ta di ma sisan o nisɔndiya b'i bila min a ka di ye diɲɛ kɔnɔ folifɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn de nana diɲɛ kɔnɔ
Tegere. ko diɲɛ kɔnɔ fɔlifɛn fɔlɔ min nana diɲɛ kɔnɔ ko geme Tegere. ah Tegere fo. tɛgɛrɛ a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kun a y'a sɔrɔ olu maa m'a f'i ye ayiwa bisimila i sigi i ka kado bɛna d'i ma numéro 20 y'a sɔrɔ a y'a to a sɛbɛ ale y'a sɔrɔ a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kunna i ɲɛ bɛ tasaw la f'u bɛ ka yeleke yeleke Jalo n'a ka mɔgɔw bɛ kɛnɛ kan Jalo cɛman n'a musoman an ka tɛgɛrɛ f'u kun ka fara Musa Danbɛlɛ kan a fana bɛ kɛnɛ kan yan a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kun ne ba nin ye fɛn dɔ ye n'an ka surunya ye pour que i k'a sɔrɔ ne ba nin ye fɛn dɔ de ye a fan bɛɛ de da ye fɛn bɛɛ e diɲɛ e ko diɲɛ fan bɛɛ da ye ah ne ba ni min banban nin siyɛn tatɔ k'i da dɛ ɲam micro di karamɔgɔ an tɛ kɔri baasi t'i la basi kɔni t'i la ala kana basi foyi k'i la karamɔgɔ ni fɛn dɔ n'i bɛ kuma fɛ a b'i jaabi la k'i k'a la ka sɔrɔ da t'a fɛ fɛn bɛɛ ordinateur ordinateur o tuma ordinateur ka di ye ya ordinateur tɔgɔ bamanankan na o ordinateur o tɔgɔ ye di bamanankan na mansi ordinateur tɔgɔ bamanankan na mansi n'a mɛ kan ka micro di yan i k'i sigi yanni mɔgɔw ka s'i ma ɲɛrɛ basi kɔni t'i la ka te barada sɔrɔ a ka te wula yɛrɛ k'a d'i ma n'i y'o sɔrɔ fufalaki n kana kɛnɛ kan o nisɔndiya b'i bila min o ka di ye kojugu ni ye fɛn dɔ de a fan bɛɛ da ye fɛn jumɛn ah ah tasuma fan bɛɛ da tasuma a ɲɔgɔn ko nin fɔ a ye ah u kɛ bɛ kuru sɛbɛkɔrɔ labɛn ka n'an ka nin kɛnɛ kan yan dɛ a ye tigɛrɛ fɔ a kɔ han numéro 16 a y'a to a sɛbɛn a ka jamu sɛbɛn a y'a sɔrɔ a ka tɛgɛrɛ bɔ a fɔ a kun an bɛ an ka sponsor officiel an b'u fo kosɛbɛ Jalo musow jigi minɛn yelekew ka n'u d'an ma fufalaki k'an dɛmɛ fo k'an dɛbɛ an b'u fo ala ka suguw ja Jalo cɛman n'a musoman an bɛ an ka sponsor ba fo Musa Danbɛlɛ Musa bijouterie Chirifila bijouterie Chirifila Ribriel de lui fo an bɛ Moti Ba bisimila o kana kɛnɛ kan Moti Ba a filɛ nin ye Malitel t'a la Moti Ba an b'a fo ka waleɲuman dɔn awɔ i bɛ tigɛ di yan Danbɛlɛ Danbɛlɛ nin ye fɛn dɔ ye n'i bɛ kuma a fɛ a b'i jaabi la k'i k'a la ka sɔrɔ da t'a fɛ fɛn jumɛn n'i bɛ kuma a fɛ a bɛ kuma i fɛ la k'i k'a la mɛ da t'a fɛ awɔ kɔrɔkɛya tɛ nin na dɛ ne y'o kɛ dɔɔni ye dɔɔni dɔɔni ko nin ye fɛn dɔ ye i bɛ kuma a fɛ a b'i jaabi la k'i k'a la ka sɔrɔ da t'a fɛ ko dɔɔni ɲama ye ka micro di n kɔrɔkɛ tɔ kelen ma Jara kɔrɔ baasi t'i la denbaya bɛ di nin ye fɛn dɔ ye ɲin b'a da nka a tɛ kini kɛ fɛn jumɛn ɲin b'a da a tɛ kini kɛ o ye fɛn jumɛn Jara ɛ n ko ye Jara ye ɛ Baramangolo mɔden de o tɛ e ye wa ɲin b'a da mɛ a tɛ kini kɛ Jara ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i nali jala n ye hali n'a y'a sɔrɔ i ma tasa sɔrɔ ka taa so micro minɛ ne ba micro jɔ i da la su ko la i ka kɛnɛ kɔrɔ baasi t'i la i bɛ micro don i da la i bɛ kuma kosɛbɛ nin ye fɛn dɔ ye ɲin b'a da nka a tɛ kini kɛ fɛn jumɛn e t'o dɔn micro di kamalen ma kamalen nin ye fɛn dɔ ye n'i bɛ kuma a fɛ a b'i jaabi la k'i k'a la ka sɔrɔ da t'a fɛ o ye fɛn jumɛn duwale a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun dungare n'i bɛ kuma dungare fɛ a b'i jaabi ka sɔrɔ da t'a fɛ kamalen taa k'i to a sɛbɛn i ka sɔrɔ ka n'i ka dugukolo minɛ ne ba an ce
iti nyama ika tomati to fo e bamanankan na O nana ngoya ye. tomati to bamanankan na nana goyo ay tigere fa ku pa